بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد الناقد الأول الشرك بالله تعالى An ko min ye silamɛya gurujafɛnw a ka ca. Sheikh Salih Fawzan Fawzan a ko a bɛ taa 400 la. Ko minnu n'u y'a kɛ n'a b'i ka silamɛya tiɲɛ, ko a bɛ taa 400 la. Mais ko 10 min tɔmɔna, ko 10 min kɛli ka ca hadamadenw bolo, minnu y'a a kunbabaw n'a belebelebaw ye, n'u kɛli ka ca mɔgɔw bolo k'a sɔrɔ u t'a kalama, u ye olu de fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ 10 ye. O ta fɔlɔ ye mun ye? Asiriku billahi taala, ka fulanna fara Ala kan, fulankafoya. Mɔgɔ min n'i ye la ilaha illallah fɔ i da la, ou bien ni e ko ye silamɛ, e bɛ sali, e bɛ sun, e bɛ jaka bɔ, e bɛ silamɛya ka baara bɛɛ kɛ, mais n'i ye fulanna fara Ala kan dɔrɔn, i ka silamɛya gurujara, a tiɲɛlen don, Ala mako si t'a la. Walmuradu bihi ashirikul akbar almukhriju min almillati. N'u ko fulankafoya, fulankafoya min n'a bɛ silamɛya guruja, ka la ilaha illallah guruja mɔgɔ bolo, laɲini bɛ fulankafoya jumɛn ma? Fulankafoya kunbaba, fulankafoya kunbaba min b'i labɔ diinɛ kɔnɔ, waliyaizu billahi. Wa zalika an yajala baynahu wa bayna allahi wasaita yad'uhum. Fulankafoya in ye jumɛn ye? Ka fɛn dɔ bila e ni Ala cɛ, fɛn minnu ni e bɛ u wele, wa yasaluhum safaatan, u b'u deli fana ko u ka Ala deli e ye, e b'u wele k'u ka Ala deli e ye lahara. Aw yatawakkalu alayhim, u bɛ i b'i ka kow sinsin u kan. Aw yastakisu bihim, u bɛ n'i bɛ damakasi n'u ye. Aw yanzuru lahum, u bɛ n'i bɛ dafalen k'u ye. Aw yajibahu bi ismihim, u bɛ n'i bɛ kantigɛ kɛ n'u tɔgɔw ye. Aw yatakidu jalba nafi aw dafa dur, u bɛ ni a bɛ e dusukun kɔnɔ k'u bɛ se ka nafa sama ka na e ma, u bɛ u bɛ tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ i kan. Mimman huwa dunallah, min tɛ Ala ye. Maana k'i jigi da fɛn wɛrɛ kan, k'i ka ko da kan, n'i bɛ olu wele, a bɛ e bolo dusukun kɔnɔ fana k'o fɛn masina bɛ se ka nafa sama ka na e ma, a bɛ se ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ i kan. Faman ata bijalika faqad kafara. Nin n'a ɲɔgɔnna min filɛ nin ye, ni mɔgɔ o mɔgɔ ye nin kɛ, i kafiriyara, i bɔra silamɛya kɔnɔ. Qala subhanahu, o dalila ye mun ye? Ala ko, masa min saniyalen don, inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna jalika liman yasha. Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye fulanna fara ne Ala kan, i sara o kan, ne Ala ti yafa i ma. Mais junubu min tɛ fulankafoya kunbaba bɔ, ni n'o sera ne Ala ma, n b'o yafa mɔgɔ ye, mɔgɔ min ye n diya. Mais fulankafoya kɔni, ni n'o sera Ala ma, Ala t'o yafa. Wa qala subhanahu, Ala ko, masa min saniyalen don, innahu man yushriku billah faqad harama Allahu alayhi aljannata wa mawahu an-nar wa ma lizalimina min ansar. Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye fulanna fara Ala kan, min ye arijanna donni ye, o haramuyara e ma. Mɔgɔ o mɔgɔ ni e ye fulanna fara Ala kan, Ala ko arijanna donni haramuyara e ma, ko e ka sigiyɔrɔ jahanaba tasuma de. Ko yɔmalikiyama don, tɔɲɔlikɛla ko i tɛ dɛmɛbaga sɔrɔ i yɛrɛ la. Wa shiriku aktaru anwa'i irdat. Fulankafoya, muruti ka bɔ diinɛ la, muruti nɔniya bɛɛ ka bɔ diinɛ la, fulankafoya de ka bon n'a bɛɛ. Murutili nɔniya bɛɛ ka bɔ diinɛ la, fulankafoya de ye danger ye, o de ye kataru ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Wa huwa an ya'buda ghayruhu an ya'buda ghayrullah bi ayi nawi min anwa'il ibadat. Fulankafoya ye jumɛn ye? E ka Ala tana bato, ka Ala tana bato ni batoya, bato ko minnu ye bato ye, a kɛra bato nɔniya sugu sugu ye, k'o kɛ Ala tana ye. Misali la, ka duwa ye weleli, e ka fɛn wɛrɛ wele min tɛ Ala ye, aw jabi, u bɛ ka kantigɛli kɛ fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ye. Aw bil istighasati bi ghayrillah, ou bien e ka i damakasi ni fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ye, fima la yaqdiru alayhi illa Allah, ka fɛn dɔ damakasi danfɛn na ou bien ka fɛn dɔ ɲini danfɛn min, fɛn min ni danfɛn baara tɛ, a tɛ se a la, n'i ye o ɲini danfɛn fɛ, k'o dɛmɛ ɲini danfɛn fɛ, o de tɔgɔ ye ko filankafoya. Ka du'a ghayrillah, misali la ka Ala tana wele, wal isti'anati bi ghayrillah, ka dɛmɛ ɲini Ala tana fɛ, fima la yaqdiru alayhi illa Allah, ka fɛn dɔ dɛmɛ ɲini Ala tana fɛ, fɛn min ni fɛn tɛ s'a la ni Ala tɛ. Faman sarafa shay'a min al ibadati li ghayri llahi fa huwa mushriku. Fɛn o fɛn ye bato de ye, n'i ye bato ta ka don yɔrɔ la min tɛ Ala ye, o de tɔgɔ ye ko tɔgɔ ye ko musiriki. Ka bato ta k'a don yɔrɔ wɛrɛ la min tɛ Ala ye, o de ye filankafoya ye. Wa qad zakara Allahu taala kasira min rusuli alayhim salatu wasalam. Ala ye ciden caman fɔ an ye, Ala ka tanu a n'a ka kisi a bɛ cidenw kan. Wa hum Nuhu, Ala ye Nuhu kibaruya fɔ an ye, wa Ibrahim ani Ibrahim, wa Ismail ani Ismail, wa Ishaq ani Ishaq, wa Yaqub ani Yaqub, wa Dawuda ani Dawud, wa Suleiman ani Suleiman, wa Ayub ani Ayub, wa Yunus ani Yunus, wa Yusuf ani Yusuf, wa Musa ani Musa, wa Haruna ani Haruna, wa Jakariya ani Jakariya, wa Yahya ani Yahya, wa Isa ani Isa, wa Ilyas ani Ilyas, wa Alyasaw ani Alyasaw, wa Lutu ani Luta. Ninnu ye cidenw ye, ciden minnu tɔgɔ fɔra Kuranɛ kɔnɔ. Ala y'u fɔ k'u tugu tugu ɲɔgɔn na suratul An'am kɔnɔ. Wa zakara taala annahu hadahum ila sirati mustaqim. Tuma min suratul An'am kɔnɔ, Ala ye nin cidenw fɔ, ciden 25 ɲɔgɔn na. Ala ko ko ale ye nin ciden bɛɛ kanda ka taa sira tilenlen ma. Wa qala taala jalika hudallahi yahdi man yasha'u min ibadihi. Tuma min Ala y'u tɔgɔ fɔ k'u jate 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 ten, a ko nin de Ala ka kanda ye, ni Ala bɛ mɔgɔ kanda ka taa ma, mɔgɔ min ye Ala diya. Walaw ashraku lahabita anhum ma kanu yamalun. Ninnu nabi ɲuman 25, tuma min Ala y'u tɔgɔ fɔ k'u tanu ko ale Ala y'u kanda, ayiwa ko nin de ale ka kanda ye, n'a bɛ mɔgɔ kanda ka taa min y'a diya. Ayiwa ko ni mɔgɔ 25 ko n'u tun ye filanan fara ale Ala kan, tun b'u ka baara bɛɛ tiɲɛ. Ciden 25 min filɛ ni Ala yɛrɛ y'u kɔnte suratul An'am kɔnɔ k'u tanu k'u kandara, Ala ko n'u tun ye filanan fara ale Ala kan, tun b'u ka baara bɛɛ tiɲɛ. Bon, ni a kɛra sa ko ninnu ye cidenw de ye, Ala yɛrɛ y'u tanu, ni Ala y'a fɔ ko n'u tun ye filanan fara ale kan, u ka baaraw bɛɛ bɛ tiɲɛ, hadamadenw tɔ don. Hadamaden kɛra cogo o cogo, i kɛra batokɛla ye cogo o cogo, n'i ye filanan fara Ala kan dɔrɔn, i ka baara bɛ tiɲɛ. Wa qala ta'ala ko walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirina balillah fa'budu wa kun min ashakirin. An ka nabi ɲuman in fana ciden sallallahu alaihi wa sallam, Ala ko ciden ma, a ko ne ye wahayu ci e ma komi ciden minnu tɛmɛna e ɲɛ, ne ye wahayu ci olu fana ma cogo min. Mais e Muhammadu yɛrɛ filɛ dɛ, i n'i ka nabiɲumanya n'i ka titiri n'i ka cidenya an'i ka bonya ne Ala bolo, layina asrakita, n'i ye filanan fara ne Ala kan, la yahbatanna amaluka, n b'i ka baara bɛɛ tiɲɛ. Ala ye nin kuma ɲɛsin ciden yɛrɛ ma. A ko n'a ka cidenya n'a ka bonya n'a ka karama filɛ ale bolo dɛ, ni n'a ye filanan fara ale kan dɔrɔn, a b'a ka baara bɛɛ tiɲɛ. Bon, ni ciden ka baara tiɲɛna yɔrɔ min, ko a ye filanan fara Ala kan, mɔgɔw tɔ don. Donc nin y'a yira na hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi filankafoya ma. Fashiriku billahi taala aktaru junubi wa ajabu junubi wa ajam junubi. Ayiwa, filankafoya junubu min ye danger ka tɛmɛ junubu bɛɛ kan, o ye filankafoya de. Junubu min ka bon ka tɛmɛ junubu bɛɛ kan, o ye filankafoya de. Wa shiriku huwa taswiyatu ghayrillahi billahi. Ni filankafoya mun ye? Ka Ala tana k'o ni Ala kɛ kelen ye, ka Ala tana ni Ala kɛ kelen ye, fima huwa min khasa'ishillah, ko minnu ye Ala ka kɛrɛkɛrɛya fɛnw ye, ka Ala tana fara Ala kan o ko masinaw na. Wa huwa ahjamu jambi ushiya Allahu bihi. Ayiwa, junubu min ni Ala sɔsɔra n'a ye, n'a ka bon ni junubu bɛɛ ye, o ye filankafoya de. Wa hadamu li rububiyatihi. Junubu min n'a a bɛ Ala yɛrɛ ka masaya k'a kari ka bɔ yen pewu, ka dali bɔ a bolo, ka masaya bɔ a bolo, ka kari ka bɔ a bolo, ka bɔ a bolo pewu, o ye filankafoya de ye. Wa tanaqus li uluhiyati, junubu min bɛ Ala yɛrɛ ka bato, Ala ka Alaya, Ala kelen pewu ka bato, junubu min b'o nagasi k'o bɔ Ala bolo, o ye filankafoya de ye. Wala filankafoya, hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Donc silamɛya gurujafɛn a fɔlɔfɔlɔ filɛ, ou bien min b'i ka layilala guruja a fɔlɔfɔlɔ filɛ, filankafoya. Ka kaburutigiw wele, ka kantigɛli kɛ kaburutigi dɔ ye, su dɔ ye, ou bien seekuw dɔ, ou bien u b'a fɔ minnu ma maaba kaburutigiw, ou bien minnu bɛ kantigɛli kɛ dingɛsow de la, ou bien jiɲɛw, ou bien min ye yiriw de ye, ka taa kantigɛli k'o la, ou bien ka dafalen kɛ n'u ye, ou bien ka jate minɛ i dusukun kɔnɔ ko hɛrɛ b'u bolo, tɔɔrɔ b'u bolo, u bɛ se ka mɔgɔ bana, u bɛ se ka bana bɔ mɔgɔ la, ou bien u bɛ se ka den di mɔgɔ ma, ou bien k'a yira a bɛ e dusukun kɔnɔ ko danfɛn dɔ bɛ yen, u bɛ se ka sanjiw nati. Ninnu n'a ɲɔgɔnna danfɛn dɔ bɛ yen, u bɛ se ka garijɛgɛ don mɔgɔ la. Ni nin bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo, silamɛya sugu o sugu b'i bolo, ni ninnu yɛrɛ y'i bolo dɔrɔn, i ka silamɛya gurujara, a tiɲɛna pewu, i tɛ silamɛya la. N'i sara ka Ala tɛ yafa i ma, i bɛ don jahanaba kɔnɔ. Ala k'an kisi k'an tanga. Nin de ye fɔlɔ ye. Donc an bɛ bi ta jɔ yan. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الناقد الأول الشرك بالله تعالى. An ko min ye silamɛya burujafɛnw, a ka ca. Sheikh Salih Fawzan Fawzan a ko a bɛ taa 400 la, ko minnu n'u y'a kɛ.